Juillet kalo tile 4 ye Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 200 ani san 40 ni san 6 ɲɛnamayali ye bi ye o don dɔ ye. O kama Ameriki jamanaden miliyɔn caman de bɛ ka bi don ɲɛnamaya k'u to u sigiyɔrɔw la hali ni ka sɔrɔ u bɛ jamana wɛrɛw kan. Mɔgɔ caman de n'u balima sira teri siraw ani masuruya mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sogojeni barbecue kɛnɛ kan. Farikolo ɲɛnajɛ basketball ka se ka bi don ɲɛnamaya. Wa min bɛ kɛ ni Ameriki jamana bandiri bilenman, jɛman ani bulama u fogonen don sodaw ani cakɛyɔrɔw caman da la. A ladama yɔrɔ dɔ ye barbecue min bɛ kɛ jardin kɔnɔnaw ani sodalaw la ma caman fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ gwɛlɛn ni an ko a ma ko feu d'artifice o bɛ ci sufɛyan fanfɛla la min baaraw kɔni ɲɔngirila nin y'a san 3 ye ka sabu kɛ coronavirus bana ye. New York ka taa Sicily, Chicago, Dallas ka tɛmɛ Washington DC fɛ jabaranisow kana la nisɔndiya ɲɛnajɛw ani kunnafoni dili ye Ameriki yɛrɛma hɔrɔnya tali ka bɛ to senna fo ka taa dugu jɛ. O sen kelen fɛ jamana wɛrɛ den minnu bɛ Ameriki jamana kɔnɔ ni u bɛ ka Ameriki jamana sigisɛbɛnw sɔrɔ n'a bɛ wele ko citoyenneté o mɔgɔ ba caman de fɛnɛ bɛ u ka sigisɛbɛ sɔrɔ bi min bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ ye u fɛ ka se ka u sen don Ameriki jamanatigi sigi kalata wotew la. Mɔgɔ caman i n'a fɔ Ameriki jabaraniso b'a ɲɛfɔ cogo min juillet kalo tile 4 ye don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye ka se ka taasi bila Ameriki politiki ma fara ɲɔgɔn kan bɛn bɛjɛ fanga kɔnɔna la n'o bangelen don Ameriki jamana kan ka se ka hakilijigi kɛ o tariku kɔrɔw la. Bɛjɛ fanga sinsinni ye Ameriki jamana kɔnɔ kɛra juillet kalo tile 4 san 1776 o waati ciden 13 jamana 13 tɔgɔ la de ye kunnafoni di diɲɛ ma k'a fɔ ko Ameriki jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka bɔ Britanikiw ka jɔnya la.